Seydina Muhammad sallallahu Ayi, alhamdulillah. Ala ka bato minɛ. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salim. An bɛ Cheikhna ka kalandenw bɛɛ lajɛlen fo. Alhamdulillah, a diyara an ye. Ala k'an kɛ Cheikhna Amadu Hamala ka kalanden ɲuman ye. Ala k'an sabati tarika in kan. Tarika in baarako ɲuman, Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Alhamdulillah, donc ka hakɛto ɲini an faw fɛ. Inshallah. An kɔrɔw, maa o maa bɛ yan, a bɛɛ y'an an faw an'an kɔrɔw ye. Inshallah, Ala k'an bɛɛ lajɛlen sabati Cheikhna Amadu Hamala ka tarika kan. Kalandenya de y'an kafo. Wallahi. Ni Cheikhna kun tɛ, an si tɛ si dɔn. Wallahi. Si tɛ si dɔn yan. Cheikhna dɔrɔn de y'an bɛɛ kafo. Mɔsi, fila, bamanan, sɛnɛfɔ, miyanka, Cheikhna Amadu Hamala de ye nin bɛɛ kafo. Wallahi. Ala k'an bɛɛ kɛ Cheikhna ka kalanden ɲuman ye. Alhamdulillah, tarika min b'an bolo, an k'a minɛ n'an sɛbɛ ye. Inshallah. An kana tulon kɛ a ra fiyewu. Yanni ka don kuma kɔnɔ, mukadima, yanni ka don o kɔnɔ, an ye denmisɛnninw ye. Kosɛbɛ. Kuma, arabu b'a fɔ u ka ndalen na, fi kulli makanin maqalun, yɔrɔ bɛɛ n'a kuma cogo don. Kosɛbɛ. An bɛ se k'a fɔ an bɛ zawiya kɔnɔ. Wallahi. Cheikhna Amadu Hamala ka kalanden mana yɔrɔ yɔrɔ, a bɛɛ bɛ jate zawiya ye. Kosɛbɛ. Ani fana an ye mayilisu sigi. Mayilisu mago bɛ adabu min na, mayilisu mago bɛ laɲini min na, o laɲini dafara yan. Alhamdulillah. O ye jumɛn ye? Mahamadu Cheikhna Amadu Hamala b'a fɔ la ko a ka kumakan na, ko n'an bɛna mayilisu daminɛ, an k'a daminɛ ni kasida minnu ye, a daminɛ n'o ye. A ka dafa ni min ye, a dafala n'o ye. Alhamdulillah. A ko a ka fɔlɔ Sidi Mahamudu ka kasida la, ka filanan kɛ Maraba ta ye, ka sabanan kɛ Cheikh Mohamed Lamine ka kasida ye. O kɔfɛ min mana nɔgɔya ma, an b'o ta. Inshallah, an b'a jigiya k'a fɔ an y'a daminɛ ni Sidi Mahamudu ye yan, ka na ni Maraba ta ye, ka sɔrɔ ka na ni Cheikh Mohamed Lamine ye. A b'a kumana la ilaha illallah samandiya min kan, jazallahu, Sidi Mahamudu b'a fɔ la ka jazallahu kɔnɔ ko da'ahum li zikrillahi jaharan jama'atan fa adhaw bihamdillahi jama'an ala zikri. A ko Cheikh Amadu Hamala nana ka danfɛnw wele ka taa kumakan kelen nɔfɛ kɛnɛ kan, n'o ye la ilaha illallah ye, k'a fɔ kɛnɛ kan. Wallahi. Ka kɔn Cheikh Amadu Hamala ka nalen ye, tijaniya na, lazimu tun bɛ yen, a tun bɛ kɛ wazifa, tun bɛ kɛ hadara, tun bɛ kɛ nin bɛɛ tun bɛ kɛ a kɛcogo la. Mais zikiri in, k'a fɔ k'i kan kɔrɔta n'a ye, Cheikh Amadu Hamala de nana a fɔ. O de kama Sidi Mahamudu y'a mankutu ni nin yɔrɔnin ye. A ko fa adhaw bihamdillahi jam'an ala zikri. Jama bɛɛ kafolen kɔfɛ, o labanna ka kɛ jumɛn ye? Ala subhanahu wa ta'ala bɛ ka tanu dɔrɔn, ka to ka zikiri kɛ ka caya. Cheikh Amadu Hamala de nana a b'a fɔla ko wa qad kana zikrullahi nisyan ladal wara wa tarat bihi al anqa falam yadnu min fikri. A ko ko zikiri tun kɛra, an karamɔgɔkɛ y'a fɔ a ka kasira kɔnɔ ko zikiri tun kɛra ɲinɛfɛn ye, danfɛnw tun ɲinɛna zikiri kɔ. Wallahi. A ko ko anaka o kɔnɔ tun panna ni zikiri ye, ko falam yadnu min fikri, ko hali hakili tun tɛ miiri ka taa zikiri in na. Anaka o kɔnɔ kun panna ni zikiri in yɛrɛ, a ka tun a bɛ komi sɛgɛ mana sɛden ta ka taa n'a ye cogo min, ko anaka o kɔnɔ kun ye zikiri in ta ka taa n'a ye, Allahu akbar. ko zikiri in kun tunna. Ko Cheikh Amadu Hamala de seginna ka na ni zikiri in ye, ka na di a ka kalandenw ma, k'o kɛ kɛnɛ kan ko ye. Alhamdulillah, Ala subhanahu wa ta'ala an sɔn wasa yɔrɔ caman na Cheikh Amadu Hamala ka tarika kɔnɔ. Ala subhanahu wa ta'ala an sɔn wasa yɔrɔ caman na Cheikh Amadu Hamala ka tarika kɔnɔ. Dɔnnibaaw bɛ yan, donc ka hakɛto ɲini aw fɛ, an ma kalan, an kɔni an bɛ kalandenya de kɔnɔ. Wallahi. Donc dɔnni ye min ye, dɔnni fɛɛrɛlen don. Kosɛbɛ. E bɛ dɔ dɔn, mɔgɔ dɔ tɛ dɔ dɔn. An tɛna foyi fɔ aw ye aw ma deli ka min mɛn aw tulo la, o foyi tɛna fɔ yan. Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Ko Ala subhanahu wa ta'ala seereyala k'a fɔ ma foyi tɛ fɔ n'a kɛla ale Ala kelen ye. A ko wal malaika, ko mɛlɛkɛw fana seereyala k'a fɔ ma foyi tɛ fɔ Ala kelen. Wa a ma dan yen, ko wa ulul ilmi, dɔnni dungew, baasi tɛ, ko qa'iman bil qisti, k'olu jɔlen don ni laadiriya ye. O bɛ la ilaha illallah in de fɔli la. Wallahi. O ye anw de ye. Cheikh Amadu Hamala nana ni la ilaha illallah ye ka na di an ma pour que k'an kisi mɔgɔ kɔrɔ, ɲɔgɔn kɔrɔfɔli ma, jango an k'o jurumu sɔrɔ, k'an kisi namimaya ma. A nana zikiri in di an ma, an k'an wasa don o la. Wallahi. Cheikh Amadu Hamala ka tarika in, an ka minɛ an sɛbɛ la. Denmisɛnninya t'a la, Wallahi. maakɔrɔbaya t'a la. Kosɛbɛ. Ni ye Cheikh Amadu Hamala ka tarika in minɛ, i donna saadatu daarayini kɔnɔ. Kunnaja, kunnaja fila sɔrɔli. N'i ye Cheikhna sɔrɔ, i ka diɲɛ ɲɛna, i ka lahara ɲɛna. Ko kalanden b'a dɔn tuma jumɛn de la k'i ye Cheikhna sɔrɔ? Tuma jumɛn de la kalanden b'i yɛrɛ ye Cheikhna sɔrɔli kɔnɔ? Donc alal wasili, alal wasili kasida tigi b'a fɔ ko fa hal taa ni bayitu ye, fa hal zalu sheikhul bawari kullaha na'am. Bawaliya baliya. A ko yala bawali de ye jumɛn ye? Maa min jogo cɛjuguyara, jogo jugu, maa min b'a fɔ fo sariyatigiw b'a fɔ min ma ko fasik, jogo cɛjuguyara kosɛbɛ. A ye ɲininkali de kɛ ko yala ko seku b'o tigilamɔgɔ minɛ wa? Seku mago bɛ jɔ o tigilamɔgɔ la. A ye nin min fɔ a jɔra yen, o kɛra alamatu suwale. Shana marhamala ya jaabi ko naam yaqbalu sheikh al-bawaliya baliya. Kɔrɔ b'a jira hali ni jogo cɛjuguyara ka juguya, ko n'a sɔnna seku ye, ko seku b'a minɛ k'a ko k'a bɔ jugujuguya in na k'a k'a ka kalanden ye. Hama Allah anta waliyuna hadara hama Allah anta kutubuna hama Allah bani hashimi anta sharifuna hama Allah anta waliyuna hadara hama Allah anta sharifuna hama Allah anta qalbuna hama Allah anta rishaquna hama Allah anta qalbuna hama Allah ede yanjiki yekunu hama Allah ede yanjiki hama Allah ede yanjiki yesini hama Allah ede yanyejore hama Allah ede yanjiki hama Allah semeyoro tauna nide wallah hama Allah ikam bolo mina hama Allah ni gadi alakrama la ilaha illa Allah la ilaha hadara illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah. Abeti an kan cɛsiri shana ka tarika in kɔnɔ. An bɛ cɛba o cɛba ka kasira da la, n'o ye Sidi Mahmud ye Marabata Malamini, o ka kasiraw kɔnɔna kumaw lamɛn dɔrɔn. U ye dɔnnibaw de don, dɔnnibaw de don. Ala subahana wa taala ye bɛɛ sɔn n'i ka makama ye. Wa Shana marhamala ye nin kelen kelen bɛɛ sɔn n'a bɛɛ ka niyɔrɔ ye. Parce que kasiratigi baratu tigi b'a fɔ ko lana min wa na zikru falaysa yajuz. Ko Ala subahana wa taala ye niyɔrɔba dɔ di an ma Shana marhamala yɔrɔ, niyɔrɔ min n'a fɔli balilen don. Ko falaysa yajuz, a fɔli yɛrɛ tɛ mɛn yɛrɛ. E b'o niyɔrɔ dɔn wa? Niyɔrɔ jumɛn de y'o ye? Niyɔrɔ dɔ bɛ anw ye Shana marhamala yɔrɔ, ko niyɔrɔ in fɔli yɛrɛ balilen don, a tɛ bɛn kalanden yɛrɛ k'a niyɔrɔ fɔ, a tɛ bɛn. Ko falaysa yajuz. A ko lana ma la aynun ra'at misluhu wala khatara qalbin. Ko ni a ma dan yen, ko fɛn bɛ anw ye Shana marhamala yɔrɔ, la aynun ra'at misluhu, ɲɛ yɛrɛ ma kɛ k'i delila k'o fɛn yɛrɛ ye, wala khatara qalbin, hali dusukun yɛrɛ ma deli ka miiri n'o fɛn ye. Dusukun si tigi ma deli ka miiri ni o niyɔrɔ ye. Ala subahana wa taala ye niyɔrɔ min di an ma Shana marhamala yɔrɔ. Donc an bɛ maa minnu ka kasira da la, u ka kasiraw ta dɔrɔn i k'o lamɛn dɔrɔn. I n'a fɔ Sidi Mahmudu b'a fɔ la labil uquli awil ulumi yunalu zaballa yunalu bi fadli shaddil muhsini labil uquli awil ulumi yunalu zaballa yunalu bi fadli shaddil muhsini. Yɔrɔ in de la i b'a dɔn ko Shana marhamala ka sɔnni y'a ka sɔnni de. Ni Ala subahana wa taala ye maa min bonya i ye, sɔn. Ala subahana wa taala de y'a bonya. Ne e sɔnna, a bɛ tila ka nin yɔrɔ wɛrɛ d'e ma tuguni, mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ tila ka sɔn e ka nin yɔrɔ in ye. Mɛ ni e banna, e de mago bɛ sa. La bi o ko de, a ko Shana marhamala ka tarika in k'a tɛ sɔrɔ ni hakilitigiya ye. K'a fɔ ne sigira, ne de hakili ka di ni bɛɛ ta ye, ne kɛra Shana kalanden la awil ulumi, wala ne de kalalen don. Ko n ka kalan de y'a to n ye nin yɔrɔ sɔrɔ. Ko bala k'o tɛ dɛ. A ko yunalu bi fadli jaddil muhsini, a bɛ sɔrɔ ni Shana marhamala mɔkɛ ɲuman in ka ɲɛmaaya de, Ala kira de bɛ ɲɛma, o ka fasamandiya de b'a to i bɛ kɛ Shana ka kalanden ye. A dɔn fana ko Shana ka kalandenya in, Shana marhamala yɛrɛ de b'a ka kalandenw kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ khasatan. An y'a mɛn kalanden kɔrɔbaw da ko Shana marhamala ye tɛgɛ fa cɛncɛn na, a ko nin bɛɛ y'a ka kalandenw ye. Ala ka a cɛncɛn bɔ murumuru min tora tɛgɛ kɔnɔ, ko nin de ye hakika ye. Ala k'an ye o jamakulu la. Donc ko Shana marhamala ka tarika tɛ sɔrɔ k'a fɔ ne de hakilitigi ye wala ne de ye dɔnnitigi ye, k'o de y'a to ne kɛra Shana marhamala ka kalanden ye. A dɔn fana ko ni Shana marhamala ma maa o maa wele nin tarika in kɔnɔ, i tɛ se ka wele, i tɛ na. Ayi, n'i nana i bɛ tila ka bɔ, wele ma se i ma fɔlɔ. Ala k'an kisi. Shana marhamala maa o maa bɛ tarika in kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen welelen don. Shana marhamala y'a bɛɛ wele. قرآن كن وأذن في الناس بالحج يعطوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ne Ibrahim ka wele ko mɔgɔw yamaruya i ka mɔgɔw wele ni hiji ye, ko ya'tuka rijalan, sinamaw nana e ma Maga, wa ala kulli damirin, dɔw fana bɛ nana ɲaamina, yatina min kulli fajjin amiqin, mɔgɔ bɛ bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ ka taa Maga. Ibrahim ka wele a taar'i jɔ de ko mɔgɔw a ye na, ayi, o wele to, a ye wele kɛ ni wilaya de ye, waliya wele de don. Cheikhna Amara Hamala fana ma t'i jɔ ko maaw a ye na, ayi, a ye mɔgɔw wele fana ni waliya wele de ye. Wele n'a ma se e ma, i tɛ taa. Makan fana bɛɛ, ni maa minnu ma wele, i tɛ se ka taa. Ibrahim ye wele min kɛ, ni maaw ma yela a wele in na, a mana janya cogo o cogo, i bɛ taa Makan. Mais ni e ma wele, i tɛ taa. Wala i taatɔ sira ko wɛrɛ bɛ don a kɔrɔ, e ma wele fɔlɔ, ka wele ma s'i ma. Donc maa minnu welela, olu bɛ taa wele in jaabi. Donc Cheikhna Amara Hamala, yɔrɔ camanba de bɛ a bolo, anw tɛ minnu dɔn, anw yɛrɛ ka dɔnta yɛrɛ ma surunya minnu ma, anw ma deli ka min mɛn an tulo la. Kuma caman n'i bɛ Buye lamɛn, a bɛ bɔ n'a ka kabako kuma dɔw ye k'a fɔ ye. I bɛ Buye lamɛn bi sɔgɔmada in na, a bɛ Cheikhna ka baro dɔ f'i ye, ma deli ka min mɛn. Wula in na fana, a bɛ baro wɛrɛ f'i ye, ma min mɛn sɔgɔmada in na. Kuma caman n'i bɛ to k'a lamɛn, a bɛ kalanden nafa. O b'a sɔrɔ kalandenw, an bɛ concentré muzakara o muzakara lamɛnni kan. Muzakara bɛ a nafa ka bon kosɛbɛ, surtout Cheikhna ka kalandenw y'a muzakaraw, a nafa ka bon. Mais wallahi, Buye ka muzakara de kan ka k'an bolo hadafu ye, objectif belebeleba kan ka k'o de ye. Buye ka muzakara yɛrɛ, kalanden a man tɛ ka jɛ, hali n'a kɛra heure 2 ye, temps d'i yɛrɛ ma. A kɛra Buye ka muzakara dɔ bila la groupe sanfɛ sɔgɔma, bɔ baarakɛyɔrɔ la, i nana su fɛ, temps yɛrɛ de b'i bolo dɔrɔn, temps dɔ d'i yɛrɛ ma wagati kɔnɔ, i bɛ se ka Buye ka muzakara lamɛn. A b'a to i bɛ dusukun bɛ kɛnɛya. Anw taalen Buye Mɛsɛgudi fo a ka yɔrɔ la Ɲɔrɔn, a ye kuma dɔ fɔ, a kumakan in, bon, kuma in ɲɛna, mais ne ye kuma in miiri ni kɔrɔ caman ye. An taara fɔ a ko kalandenw ko wallahi, Buye b'anw kɛrɛfɛ bi, anw t'a valeur dɔn, ko don min na, don na an bɛna Buye ɲini, an t'a ye. Wallahi, a fɔ tan. Ne sigila, ne ye kuma in miiri, a ko an ka cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ kɛnɛ kan, ale yɛrɛ n'a fɔ an ye ko ji jiginna ale ɲɛ kan. Wallahi, k'ale ye kuma in mɛn, ale y'a bila kɔrɔ caman na, k'a b'an bolo bi, k'an ka minɛ dɛ, don n'a nataw la, don ko dɔ de don. A b'an bolo wagati min, an k'an jija an k'a minɛ o wagati. Wallahi, Buye de ye khalifa ye, Buye de ye khalifa ye. Mukadamu foyi tɛ yen bi ni Buye tɛ, seku foyi tɛ yen bi ni Buye tɛ. Cheikhna Amara Hamala ka da ye, parce que a ya seku tigi ko wa abwabu jami'un qad ughliqa siwa babu himaka wa ya himallah, ko da o da bɛ k'a bɛ maa se Ala ma, ko qad ughliqa, nin bɛɛ tugulen don, siwa babu himaka, n'a bɔra i Cheikhna Amara Hamala kelen ka da la, da bɛɛ tugula. Donc Cheikhna Amara Hamala ka da in yɛrɛ, e b'o sɔrɔ cogo di sisan? Ne Buye tɛ. Ne Buye tɛ. E bɛna da de fɛ o. I n'a fɔ Ala kira ye min fɔ Seydina Ali ye, a ko ana madinatul ilmi wa Ali babuha, k'ale kira, ale ye dɔnni dugu ye, Ali y'a donda ye. A ko ni mɔgɔ min mago bɛ dɔnni na, ko faliyati min babiha, k'i kana dɔnni yɛrɛ da fɛ. Donc kɔrɔba yɛrɛ bɛna Ali de ka sira fɛ. E mago bɛ Cheikhna Amara Hamala la bi, Buye de, Buye de bɛ place in na. N'i ye Buye sɔrɔ, i bɛ Cheikhna Amara Hamala sɔrɔ Buye sɔrɔli la. N'i ye Buye bila, wal billah, Cheikhna Amara Hamala ka sira in donda tɛ yen. Ala k'an sabati nin tarika in kan, an k'an cɛsiri kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnla kasiradalaw. I kɛla kasirada de la, i bɛ zikiri, a mana k'a fɛn o fɛn ye, Cheikhna Amara Hamala ka tarika. An balimakɛ sigila ka tɛrɛmɛli minnu fɛn minnu kɛ, n'a ye n da waritigi dɔ la, a bɛ se ka miliyɔn caman sɔrɔ. A bɛ se ka sɔrɔ n'a wulila dɔrɔn k'a labɛn dɔrɔn ten dɔrɔn, ka taa waritigi dɔ de nɔfɛ tan su in na gansan, a bɛ miliyɔn caman de sɔrɔ. Maa sigilen a y'a kɛ cogo di? A y'a kɛ ko Cheikhna Amara Hamala khasatan, dusukun in de bɛ baara kɛ wa. Cheikhna Amara Hamala bɛ bɛɛ sara. I ye fɛn o fɛn kɛ dugu la, kalanden kan ka mun de faamu i ka tarika ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ? A dɔn k'a fɔ e bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Cheikhna Amara Hamala bɛ yen. N'i y'o dɔn, hali n'i bɛna ko o ko kɛ tarika kɔnɔ min bɛ kɛ défaut ye dɔrɔn, de fait a b'e kunna dɔrɔn ko Cheikhna Amara Hamala b'e kɛrɛfɛ dɔrɔn, donc e tɛna sɔn ka foyi kɛ. Mais n'a b'e kunna dɔrɔn ko non, ne bɛ se ka nin kɛ, foyi tɛ a la, wala nin maa min bɛ jɔn jurumu na, jurumu ka teli k'o de mago sa, ka jɔn jurumu na, n'a fɔ nin tɛ nin tɛ foyi ye, nin tɛ foyi ye, nin tɛ foyi ye, n'a farala ɲɔgɔn kan, a bɛ kɛ fɛnba ye, a b'i kɛlɛ. Ala m'an kisira, Ala k'an kɛ Cheikhna Amara Hamala ka kalanden ye. Mayiliso min kɛra, Ala ka kɛ wasa ye, Ala k'a kɛ kunkɔrɔta ye. Ni kuma kɔnɔ n'an filila ka don maaw ma gasi la, an bɛ yafa ɲini aw fɛ. An kɔni, an ma kalan, an ma kalan, an bɛ dɔɔni ɲini na hali sisan, an mago bɛ dugawu la. Walahi, ma fili, mun tun ka di ne ye yanni troisième ka min, i tun bɛ